Balimaw a bisimila 9 décembre 23 sanfɛ. N'i ye mɔgɔ kura dɛ i bɛ se k'i abonné kana ɲinɛ ka cloche de notification activé walasa i bɛ se ka bɔ an ka video bilatɔ bɛɛ lajɛlen kalama. N balimaw bi video bɛ Samifɛ Farmanba de kan. I n'a fɔ aw b'a lajɛlen b'a kalama cogoya min na. Samifɛ ye rappeur ye, Mali rappeur don. A tun bɛ rap la kabini Gasfi ninnu ka temps. A ye rap bila sisan tuguni an ɲɛ b'a la ni san 2 laban in na a nana tuguni ni ka don rap kɔnɔ ni ka tila ka na n'a ka style kɔrɔ min depuis o temps na a tun bɛ ka min kɛ Gasfi ninnu ka wagati a nana ni o style kelen de ye. O style in an b'a yira aw la k'a fɔ ale ni Wiz Bozo ka style ka surun. Donc a nana ni ka tila ka terrain minɛ wa kunun kun y'a ka concert ye wa a ka concert a m'aw ladɔnniya k'a fɔ a ye jama sɔrɔ a ye palais fa donc a ka concert a ye guichet fermé kɛ. An b'a yira la k'a fɔ Samifɛ passera plateau caman sanfɛ a b'a ka pub la a y'a ka pub kɛ plateau sanfɛ ale ni a ka video la maa caman yɛrɛ tun bɛ k'u moquer a la ko k'a fɔ ko a tɛna mɔgɔ foyi sɔrɔ palais kɔnɔ ko sabula n'i ye Samifɛ ka rap ta k'a lajɛ Samifɛ yɛrɛ ka rap a bɛ kuma minnu fɔ a kɔnɔ kuma sɛbɛlamaw tɛ kuma nafamaw tɛ manamana kumaw donc o kama maa caman yɛrɛ tun ko a tɛna jama foyi sɔrɔ mais an b'a ladɔnniya k'a fɔ malgré hali n'a sɔrɔ n'a ka son man di ni kuma sɛbɛlamaw t'a ka son kɔnɔ an kɔni b'a yira a la k'a fɔ kunun kɔni a ka palais a ka concert réussira parce que a ye jama camanba de sɔrɔ. A bɛ taa mun a ka sakirikara ni ninnu entretien na o entretien ma gɛlɛn ka tɛmɛ texte sɛbɛnni kan o entretien ma gɛlɛn